Voilà, allez, c'est de la salle, mesdames, mesdemoiselles et messieurs fidèles et spectateurs de Magic Pro. Je recevoir la salutation d'un musulman qui transcende toute la linguistique, la salutation la plus longue au monde, qui fait vibrer le cœur des amis, les esprits. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alors, ici avec Lamine Dao qui n'a plus à présenter, un amour Lamine Dao, un amour Lamine Dao, comment t'es fort tourné. Lamine Dao et Lamine Dao les un amour. Ni be Abidjan du Koro la, be Mali, be Burkina, be Sénégal, be Niger, be Nigeria, elema Lamine Dao long, ema Lamine Dao mais, un amour c'est Koro le bi. N'était jamais comment qu'il voyait Lamine Dao est spécial, Lamine Dao n'est pas au tequila, Lamine Dao et Lamine Dao li. Qui toi il fait, Chemin lui flaguer en distance, Lamine Dao lo. Ega chaya, Chemin ba bounye, Kajanya, Lamine Dao lo. Ega chaya, ate fonctionner la kanya. Chemin ba bla ou pas, Lamine Dao. Angamo, kana se, ega jige chana, Lamine Dao. Kana se, oki dabali, Lamine Dao. Kana se, oka shua keila, Lamine Dao. Akake, oki bon korotila, Lamine Dao. Akake, Navorotigi Beni, qui lauri Lamine Dao. Lamine Dao. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Yana émission damina. Amanga solni magat follono Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima kulluka wal katim lima sabaqa nasr al-haq bil haq wal hadi ila siratil mustaqim haqa qadrihi al-miqdar al-azim. Allah gambana baragay. Nalan krasonam. O ko fa ami lajaba bela jelefu nan sikle angala da la kola nala sonam comme ko klo majo obna ka ko femme bi no sala ka ko sikoro la nala sonam to sule o te Lamine Dao obo ala yo ka mo nya kono nala sonam alhamdulillah lam rabbi mamena do babu kono sabu tante nala sonam way way anande Lamine Dao e flagel kele o kofi adam ndenga garji ga batla nala sonam en résumé mourir les pays Mori min nufana Mori min mata ata tomo goudron dala Mori min dirigi ba morite Fula morite Jalamu morite Mori fima kri Mori min be makonye O mori Lamine Dao amifo rapidement amenando consultation à mine fleli Lamine Dao est-ce que il fleli ke ala sonama toujours mo de fa ngo flali qualité flade bemolo flali simple o urgent ya fam bo bitigi bi bolo asrasuma ala o be bina musufuru o be bina ta tamana o flali simple ya mo kam ko e bon flana o e dolo ni bomono ka mo ko buruju bo o ka konti dore ere flani comme bi ka ko le ka don parce que donner tu dore yi ka fini dunta lori ni bi baraka o fi bo ere ka nga jirimu ko kalo kono na bi kishi na bi son nabi ko jam moy o jirbe fi bon ni kala la mère fana ko seli kan no gibulo seli dorante ko wurudi kan no gibulo ambe ka wurudi finyana parce que ala to ko bi kono ndoni a kelengele na bem ko de ba bela toujours mo de fa dama do nga wuli ka doni ni doni ni na sona mo ko chama be ba e ti toro kwa ala to ko bi kono ndo sule ala to ko kelembala nya ko la sien keme dorange ka jila ka dem so kono mama ate opéré parce que toujours femme dugulé no mo de fo ngode ka changa teme mo pangini do bon ibi sagi kala to ko do ni turab ko ka no gi bolo fana turab mu fana be ni ibi sagi yera mo ko glanay ba be finyana ka fara sara ka tembe ka ko la mo sagi ka ko bloqué parce que jena tige soro escalode la femme basira be saka sira be ka se misimo ngani saka sete mo mi ne misifo nyana est-ce que ma do fara ka galaka toujours mo de fo don ba ma ka dante ma mo don ba ka ka hine mo de boni kala ni hina na la ka jona ala be baraka de ka ko de la toujours mo ko nyina no mo fana fo lu nyana mo don ba te ala sababu de do ni bi ni ka ko fana na tien fo don ba ne mi don ba fana ka nan nata ya famu ni e tian fo mo yana ali ka kuma galala mo
ko fa bi kila ka seki mo ngani ngalon tige ni ya nege a ka chala fe bi ka ko de be ba do doni o de kama doni kuma ka gelebi parce que dolo fana akanga ke be kanga ke parce que ni ya mi mo blango mo ka ke de binere nta ke fobi ma fa ni war tigi de ngana la sona mo bi se ga mo glani wari ka soro fe ma bon yara kuna tala bo ala ka se ani ko nyini de parce que ala ma mo shi da ki fanda e wa ma mo shi fana da ki bi sa wati ya fana na ko be na sababu do ni mu ina ala fa bo nin no ya toujours mo de fo ngumoriya ani ala nya siranya ani islamiya kelunte moria bi ba fo yi sigi men don ibi fem don no war dili mo fana kan akade ya fama bo ay moria ka gulogi ban ko la ci yote ne go ko la ci babi gulogi moria mu ba fe ko ko la ci fela sama be o se al kona dimi furage bo asige moria ko la ci bo fini ko fana te mo lu ko te moria re mor ka bi se ge jamani munyi mo ko tigi sela no mo ne ya mo go nye ay ne tanu ka mo go nye na moria ka ge jamano de fini ni fenga no cite parce que dobe no mo lu mbabula ka chatain aram madda mo barala o de kama ngo mo ka wuli ka barake sebe ko la no kala dobi bo doni la karlita nalan krasana mo ala andim igala feno be folika no na kelema no na buroti bini ka laure muso borla kalana walma che makoto muso ka che kalaba ambe na kuma na ni wakati na sungalo koso akodo la teresa seri musa kautu dobo jango orelevi no orelevi ka horo sari ata buru ere ka feti ke jango ka dosoro ka jawo ke toujours mina kuma surunya fena fem be no bamana la dai kwa ya famu o kuma ti zirere sule wati bolo ga betemo nga ada madin imana ga senga ba to chugo fini dunda ko ni bibolo ya famu mina ni kelendi jemo ko kanta chawo muso ni ata seli to tikle sabaya ala bi ka dunda no ga yi o jumendi yere kile da ni fini mi tara barake ni glugo mi ibi jija su milo ou bien 1h du matin glugo inte ka ka jikono jimu be ni mu jimu se ke ko nge kana safne kala ibi jija ka glugo do jila ka ku ka glugo dafiana aji yela fiando sanfe gela jugum ni senga jugum bile ka jira la ke ko ye fini mu ku fini ti jafio nala ti hera ko do simo tutala tatala ne bonan donde parce que wasiji fana na fado de bola dona na to la amina so mo ya famu wasiji daji nuji nunu be na fa babe adama de ka adama diana ne nunu don ma fo ngi bi se ibse ka ko be dan ngi timolo itimolo war ko lai wa timolo mo jugu ko la ya famu mi so go faida do di mo mo o se ka mun ke surmana bon ni mo be fana ko wurudi kan no ki bolo mina di asmina allah wa ni'mal wakiluka ibi jeje ibi seljita ka dafa jogo fila dorane do jogo fila ko nana ibi jigja alam na saraka ibo ke shen folola kulu wallahu idogalen ko nga ke sabai parce que alam na saraka ale gela wulidi ya famu comme anti wajulu bina ko kono kuma dati ko du ibi jija jogo fila nunu na iki jija kanikani klala ibi se solomuna akeka anye asafula ya jabaru iba ko la shinya keme fila ani mugan fila de ke ni bi fola fila la ka mugan ke ka soka keme fila ke ni bolo la asimna allah wa ni'mal wakilu iba biduru ke apere bi soka keme nani ke usugoro masaba sule o ke ki tie da dugu me ka kashi iki yere ka jasile ajira la kana file ko seli to ka suru de walla ala bisuma do di mo timolo o nafla kono ulu fana fe mun wulu bali ni ya ke doron abiba fo amplu nyuma ni kontaki fone courant tigalero ntana pigi dore ba limere o daga mamala ko de fo mo kan ka ko babla ko karamo ere ko do tu ina la tia ni fe mun fo ere ki itie turu ala ka ala de ko do la ben ala sona man ya ke bi na kam mo nye ala ni kra sona mo o be dan fen don wo logo kuna fe ha dan fen do be wo lo kuna fe o dan fen ba da ma don se ko sebe surtout en balaka abo se ko sebe adobe abo bal fula
a dɔw bɛ a b'o bali den sɔrɔ la a dɔw bɛ yɛrɛ muso furula sari cɛ furula kasa filanan furula kasa sabanan furula kasa o kɛra sababu ye mɔgɔw yɛrɛ bɛ siran a ɲɛ i bɛ se ka juma de fɔ an ɲɛna toujours kunnafɛn ko n b'a baabu fɔ mɔgɔ ɲɛna n ko kunnafɛn filɛ fɛn gɛntan tɛ sule sarakati dɔ de bɛ adamadenya kɔnɔna na parce que ala sarakati bonya dɔnni yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ka dɔn sarakati de don o sarakati ninnu n'i y'olu bɔ a ka ca ala fɛ n'a jiriw dili ma k'a wurudi kɛ a dɔ yɛrɛ bɛ yen n'ala yɛrɛ farala i ka kunnafɛn bɛna sigi kɔrɔ k'i ladi nka a tɛ juguman k'i la nka n'i ma sarakati ninnu de bɔ i b'a ye a b'i ni mɔgɔw cɛ tiɲɛ kelen mɔgɔ minnu yɛrɛ kan ka hɛrɛ kɛ e a bɛ e bila olu la i b'o dɔgɔya kelen bon ou bien mɔgɔ min kan ka hɛrɛ k'i ye i yɛrɛ ka ko kɛcogo tɛ diya o ye parce que kunnafɛn ninnu caman bɛ yen i b'a ye dalakan kɔrɔw de b'a kɛ ani muso yɛrɛ ka ladoncogo kɔnɔmaya la quoi n'i y'a ye a fɔ ko fitirida fɛ muso ka n'i ko kun dɔ de b'a la parce que fɛn dɔw bɛ anw yɛrɛ senkɔrɔ anw ɲɛ t'o la olu den ka bana de bɛ furakɛ ni anw yɛrɛ de ye bon mɔgɔ min bɛ kisi a ma o ye mɔgɔ min sera ka ladilikan mɛn parce que muso kɔnɔma n'i taar'i ko fitirida fɛ olu den banalen o bɛ n'o den de jɔ e kɔrɔ e bɛ koli min kɛ n'i ye ji bɛ bɔ o kan o y'o denw ka fura ye bon bana min bɛ den na a bɛ yɛlɛma e de la n'a dun yɛlɛmali la i b'a ye dɔw den min na den bɛ déborder cogo la fura bɛɛ bɛ kɛ a dɔw yɛrɛ bɛ yen o kan tɛ se ka jɔ bon nin bɛɛ ye mɔgɔ min bɛ yen ni tulokun ka gɛlɛn ni tulokun ka gɛlɛn kunnafɛn bɛ se ka don i la ani i yɛrɛ mun san kelenw tɛ parce que adamaden bɛɛ ni kunnafɛn 2 ani 3 de bɛ yaala i y'a faamu bamanan dɔnni kɔnɔna na parce que dɔ bɛ yen n'i ye tɛnɛ tiɲɛ ale bɛ don i la dɔ bɛ yen o ye bangebaaw ka ko ye dɔ bɛ yen o ye yɛrɛ ka ɲinini ye nka sarakati ni baara de bɛ nin bɛɛ de bɔ adamaden ka ko la parce que toujours n y'o de f'i ɲɛna n ko safinɛ nalen don fɛ n yɛrɛ ye wari bɔ ka don a la ni mɔgɔ min ko k'a b'a ta dantɛmɛ ko man di ne a bɛna di sɔrɔ la sɔrɔ min bɛ yen nɔ mun se bɛ ko e yɛrɛ la parce que i ye mɔgɔ kelen ka gɛlɛya ban a bɛ b'a fɔ i ye dɔ fara diinɛ ko kan i ye dɔ fara dɔnni bonya kan quoi i y'a faamu ni mɔgɔ ni i mago b'o la n'i ye weleli kɛ numéro la a ka ca ala fɛ n'i bi yan ou bien i bɛ dugu la mototigi b'an bolo mun bɛ se ka t'i ka minɛn di f'i fɛ yen n'ala ni kira sɔnna a ma. Alors, vous pouvez me remettre le numéro de Lamine Daou, s'il vous plaît. À la main, Lamine Daou, le plus 225 05 46 36 38 41. Je répète, le plus 225 05 46 36 38 41. Lamine Daou, Moussoumine Fou, ça dit, allez fou coca belé. A furu ko le ka gbɛlɛ ale ka hamina ko bi ka cɛ ɲuman sɔrɔ ka furu. Bon toujours m'o de f'i ɲɛna olu baaraw tɛ baara gɛlɛn ni n ko baara gɛlɛn tɛ n m'a fɔ n ko fo n'i ko ko nin cɛ in dɛ ne tɛ n yɛrɛ mago bɛ furu la o baara tɛ tɛmɛ tile 40 kan o ala bɛ mɔgɔ ci ma mɔgɔ min bɛ se k'i dusu suma nka ne ko fo nin parce que adamadenw i b'a ye i bɛ dɔ kanu ko dɔ k'i ta a ka hɛrɛ tɛ ɲɔgɔn bolo bon toujours m'o de fɔ an balakaw ɲɛna wa n b'o fɔ cɛw ɲɛna hali ni ne wele ko muso nin k'i la ko k'a baara kɛ ne b'a lajɛ i ni muso n'a ka hɛrɛ tɛ ɲɔgɔn bolo ne b'a fɔ ko ne tɛ segin i k'a di mɔgɔ wɛrɛ ma parce que dɔnni sigikun de ye ka mɔgɔ ka ko dilan ka se ka u ka ko sabati u yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ye tiɲɛ parce que dɔw bɛ yen nɔ fiɲɛ ni tasuma n'olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ou bien tasuma ni ji a ko tɛ taa quoi i y'a faamu nka ni i ko k'a baara kɛ ne mago de bɛ cɛ la cɛ min bɛ yen n'a bɛ se ka ne yɛrɛ mago dilan n sago tɛ dɛ n mago parce que mago ye bakurunba fɔ de nka n'i k'i sago i bɛ se ka fɛn dɔ forcer cɛ kan mun se t'a ye e yɛrɛ fɛ kama a b'i forcer k'o kɛ a bɛ taa kɛ turunin ye ni cɛ dun turuna k'a ka baara tiɲɛna est-ce que sɔrɔ ma tiɲɛ voilà a k'i mago dilan o ye danaya kuma de ye wa o ye sigiɲɔgɔnya kuma de ye mun ka ɲi furu de la quoi parce que furu ma dabɔ dantɛmɛ kama don dɔ bɛ yen i ka jan don dɔ bɛ yen i ka surun nka n'i ye muso ta muso min b'i fɛ a b'i ka ko kɛta ku wa n'i ye cɛ min fana ta cɛ min b'i fɛ i b'a ye fana a b'i nɔgɔ ku quoi toujours n b'o de fɔ mɔgɔ ɲɛna ni mɔgɔ min kɔni mago bɛ furu la n b'a fɔ n'i ko karisa n b'o fɔ dɛ nka ala kama mɔgɔ d'i ma n'a baarakɛla k'a d'i ma tile 40 i b'a ye dɔ bɛna woro bɔ siga kɔni t'o la. Tile 40 an bɛna taa garijɛgɛ ɲininaw fɛ min de ye commerçant ye. Bon baarafɛn ninnu toujours n y'o de fɔ n nalen don ni baarafɛn damadamani o ko ninnu na quoi
parce que donc on y'a fait ngo mo be ni yɛrɛ jigilatigɛlen don jigilatigɛ ti dɔrɛ e kun ye sɔrɔbatigi dɔ de waati dɔ la sisan I ka sɔrɔ de nana nagasi a baara fɛn bɛ d'i ma k'a kɛ cogo f'i ye I kun bɛ la ka hamini sɔrɔ min ye dɛ n'Ala sɔnna ma I bi tɛmɛ o kan parce que donc o kuma na m'o de f'i ɲɛna ngo ni muso fɔlɔ banna ni ma muso ɲɛnama sɔrɔ mun b'ale jouer rattraper I hakili jigi o jigi I bi kasi nka ni ye muso filanan sɔrɔ mun b'ale ɲɛ I bi ɲinɛ a kɔ wa diɲɛlatigɛ fɛn de bɛ ten parce que ne bɛ fɛn fɛn fɔ ne yɛrɛ tɛmɛna sira o de fɛ n ye fɛn minnu kɛ minnu ye mɔgɔw ɲɛ ye wa n b'o de fɔ wa n bɛ sa o de kan parce que n b'a dɔn n'i y'a ta fana n t'i nɛgɛ n t'i janfa n bɛ mun fɔ a la I b'o fana de y'a la n'Ala ni kira sɔnna a ma. Ala k'an dɛmɛ. Le plus 225 05 46 36 38 41. Je répète, le plus 225 05 46 36 38 41. Lamine Daw. Ala k'an dɛmɛ. Maa min bɛ damanda la. Sanu baara. Ani diamant baara. Dɔw bɛ Angola ni wagati na. Olu bɛ sanu de ɲini. Walima diamant. I bɛ se ka jumɛn de fɔ an ɲɛna o la? Bon olu baara ninnu diamant o sanu nin baara ninnu bɛɛ parce que n y'o de fɔ n ko filɛli ni sarakati bɔ o ti diamant ni sanu se mɔgɔ ma dɛ. Ale kɔni morikɛ yɛrɛ de bi yafa ɲini a ka musow fɛ a ka kɔrɔ fɛ parce que n'i y'a baara minɛ wurudi dɔ de bɛ yen I b'i sigi o de kan k'a tigi tɔgɔ dɔn k'a ba tɔgɔ dɔn I y'a faamu n'i y'a bagan faga I b'a wurudi k'a tigi ye n'i tilala la I bɛ don d'a ma don jumɛn don I bɛ don sigiyɔrɔma 2 de d'a ma tile 17 ka se 21 ma a bɛ fɛn sɔrɔ fɛn min bɛ yen n'a faman'a ma parce que ale ye jinɛfɛn de ye ale bɛnnen tɛ ta quoi n'i ye mɔgɔ min ye k'a ta condition 2 I y'a baara kɛ ou bien kunnafɛn min b'i la olu de y'a bili I ɲɛsira la parce que kunnafɛn fana b'o kɛ o ne tɛ ale tɛ se ka ta ten dɛ ale baara ne b'ale baara kɛ a saga baara bɛ a ba baara bɛ a misi baara bɛ a bɛɛ bɛ dépend mun se bɛ ku I la quoi bon ni dun y'a wari ci fana n b'a baara kɛ ni n tilala n b'i ka délai f'i ɲɛna délai in kɔnɔ I b'a sɔrɔ n'i ye ne janfa I ma ne janfa I yɛrɛ de janfa parce que ne bɛ baara kɛ mɔgɔ mɔgɔ ye a ɲɛni n'a ɲɛbala ne yɛrɛ b'a dɔn ka so n'Ala ni kira sɔnna a ma. Ala k'an dɛmɛ. Lamine Daw, le plus 225 05 46 36 38 41 walima le plus 223 75 00 33 45 o ye WhatsApp numéro ye Lamine Daw I nana ni minɛn dɔw ye minɛn nin ka kɛnɛ kosɛbɛ a ka farin kosɛbɛ minɛn a ka teli minɛn a ka farin garisigɛ ma I ka safunɛ I ka wusu Lamine Daw I ka safunɛ I ka wusu Lamine Daw ani ka nasi min ye siratigɛ nasi ye ani ka nasi gbɛrɛ min ye juguya nasi ye Lamine Daw ne fɛ an bɛ kuma o kan so na. Bon n'Ala sɔnna ma fɛn den damadɔni min filɛ toujours n b'o de fɔ n ko sunkalo kɔnɔna na parce que a bɛ bɛn fɛn den 6 de ma nka cɛya fura muguman ni tuluma n'o farala kan a bɛ bɛn fɛn den 8 ma parce que n y'o fɔ n ko nɔgɔya bolo ma ni mɔgɔ min mago bɛ a bakurunba bɛɛ lajɛlen la n b'a di mɔgɔ ma dusukun da la dusukun da n'i ko alikalibu arabukan na n'i y'a mɔgɔ b'a bɛɛ lajɛlen la ka fara I ka seliji kalo ba parce que n y'o de fɔ ni dɔnniba ni dɛsɛtɔ I ka ɲuman kɛ I ka baara de nafa de t'a la parce que n'i y'a di mɔgɔ ma Ala fana bɛ mɔgɔ bila k'a d'i ma an tɛ wari dilan so kɔnɔ I ka kɛta ɲuman o de bɛ wari s'i ma voilà parce que safinɛ in filɛ nin ye toujours n y'o de fɔ n ko siritikalan de don parce que dɔnni sera yɔrɔ dɔ la sisan fɛn yɛrɛ de kan ka di mɔgɔ ma sa u ka kuma na n'o mago ye sa ni fɛn min dili ma n'i kumana n'a n'e mago ye n'a ɲɛna n'a ma ɲɛ e yɛrɛ bɛ min magotigi de b'o dɔn I y'a faamu safinɛ yɛrɛ de b'i ka problème duuru fɔ a la hamina ko min b'i la n'i y'o fɔ a la I b'i ko fɔ ka taa ban bon juguya nasi mun ye n bila o dilanli la parce que n yɛrɛ filɛ n tɔɔrɔla juguya bolo kojugu tellement que o ne yɛrɛ sɛgɛn ne yɛrɛ n sɛgɛnna yɛrɛ n'i ye ne yɛrɛ ɲininka yɛrɛ ne kun ko Ala yɛrɛ tɛ kuma tɛ dɔnni ma nka diɲɛlatigɛ ye fɛn dɔ de ye Ala bɛ ko dɔ kɛ mɔgɔ la c'est à dire ka don dɔ ɲɛsigi quoi parce que juguya yɛrɛ kɔnɔna na a ye n sɛgɛn kojugu o de kama ne ka fɛn caman bɛ yen Ala latigɛ y'o don quoi Ala ka yamaruw don n tɛ karamɔgɔ tɛ k'a fɔ ko Lamine Daw de a bɔla ne de fɛ o de y'a kɛ tan o tɛ diɲɛ kɔnɔ
y'a faamu o de kama juguya ko ninnu jalafara baaralen de don parce que toujours n y'o de fɔ mɔgɔninfin b'i yɛrɛ b'i jugu bolo ka sɔrɔ kojugu tɛ quoi juguya nasi n'i fana b'a ko i fana b'i jija i fana kana kɛ mɔgɔ jugu ye mɔgɔ juguya mun ye i kana taa mɔgɔ dabali n'i kɔni ye juguya nasi in kɔni ko ni cɛ don koko 3 ni muso don koko 4 don san 3 de b'i bolo kana juguya siraka ti bɔ wa kana sira mɔgɔ jugu ɲɛ siga kɔni t'o la mɔgɔ y'a bari la a b'a b'i la a t'a b'i la ko dɔ wɛrɛ la dɛ mun bɛ k'ale la dɛ a b'a to yen de wala juguya nasi in tilala o de kama bon masadaji in ti dɔ wɛrɛ ye ko minnu tiɲɛni ma san caman ni ala wele k'o la ni ala ma se k'olu ko sabati layirukanw b'o la i ka relation b'o la bon i bɛ masada in ji ko 8 de don parce que toujours diɲɛ filɛyɔrɔ 8 de n'ala ye 3 yɛrɛ nɔgɔya mɔgɔ min ye t'i bolo jan ala ka jɔn ye bon ka fara wusula in kan ale ye relation de n'i y'ale kɔni wusu semaine kɔnɔ siɲɛ 4 sisi bɛ se yɔrɔ min na e t'a dɔn ne t'a dɔn a ka ca ala fɛ i ka kɛta kɔni na ala bɛ na ni ci dɔ ye mun bɛ se ka sabati don i ka ko kɔnɔna na i y'a faamu wala ani fɛn nana n bolo mun farala baara yɛrɛ kan n'o ye nasi kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ ye n ko koko benni i y'a faamu i yɛrɛ mana mɔgɔ min filɛ nin ye mɔgɔ bɛ jigilatigɛ mɔgɔ dɔ la nka a yɛrɛ tɛ jigilatigɛ a yɛrɛ la nka mɔgɔ min bɛ yen ne yɛrɛ de jigilatigɛlen don i yɛrɛ la mɔgɔ k'a fɔ k'e tɛ kɛ fɛn ye e yɛrɛ k'a bila k'e tɛ kɛ fɛn ye n'i ye nasi in ta i bɛ kɛ fɛn ye minnu yɛrɛ ko k'i tɛ kɛ fɛn ye i bɛ tila ka wari d'olu ma parce que ne ka ko tɛ ala ka yamaruya de don parce que don tɛmɛna ne yɛrɛ tun tɛ se k'ale 200 di 200 kun t'a sɔrɔ nka bi an bɛ se k'ala fɔ k'ala barika da parce que n'i y'i sɛbɛ don fɛn fɛn mɔ n'ala ni kira sɔnna ma ala bɛ barika don o la toujours n b'o fɔ mɔgɔ ɲini na n'i ye mɔgɔ wele n'a ye fɛn min fɔ danaya kama da ala ko la i ka da dɔɔnin na a k'a tɔ to ala ma i y'a faamu parce que bi bi na karamɔgɔw ma ɲi mɔgɔ ɲininaw ma ɲi bon anji de ma ɲi sisan bon n'i kɔni n'i y'i jɔ ko mɔgɔ tɔw jɔlen don ni kungo nana don o don e de bɛ malo parce que fantan ni malo tɛ ba ye kungo kana na waa 10 de kunna waa 20 kungo nana la n'i ma bɛn ni sababu ɲuman ye kun est ce que i ka du tɛ ci ala ka ne sababa bɛɛ o fɛn den damadamani ninnu de ka fara dolo fila kan n kɛlen k'a sɔngɔ jigin selinjini fo ka t'o kalo sa 32 bon kɔnɔna na fana ni selinjini fana tɛmɛna n kan ka taa burukina nka n tɛ mɛn n bɛ taa tile 10 kɛ nka baarafɛn ninnu ni mɔgɔ i mago b'a la a bɛ sɔrɔ an ka madamu bolo yan i y'a faamu ni i mago bɛ fɛn min na n'i ye weleli kɛ n'an bɛnn'a kan n'ala sɔnna a ma a bɛ mototigi bila ka taa d'i ma n'i bɛ ivoire dugukolo la nka n'i bɛ wɔrɔ a bɛ ci ma mobili fɛ n'ala sɔnna a ma n'a selen ma a kɛcogo bɛ f'i ye ala m'an dɛmɛ Lamindaw n'o ye garijɛgɛ fɛnw de ye mɔgɔ min ko Lamindaw ne bɛ fɛ ka bɔ cɛw kɔfɛ ka bila cɛw ɲɛfɛ n lala moriya la n mala la o t'a la e ka dɔn ni poto n'a b'i ka lu ɲɛfɛ compteur b'i ka lu la électricien nana branchement kɛ a ka ampoule don i ka salon na contact b'a la n'a ko contact digi jagoyali courant bɛ mɛnɛ lumière bɛ na n'a ma mɛnɛ o kɔrɔ lo ko a ma branché li siga kɔni t'o la peut-être kɔni tɛ ale la n'a ma mɛnɛ a ma branché o kɔni maa min bɛ fɛ Lamindaw b'a kɛ ten i bɛ se ka jumɛn de fɔ an ɲɛna bon o la kɔni daga dɔ de bɛ n bolo n bɛ se ka daga mun baara mɔgɔ ye nka ale baara caman bɛ yen a ka ca ala fɛ n'i nana an yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye o de ka di n ye parce que n b'ale baara kɛ daga ani jiri ani tafo de la komi o de f'i ɲɛna n ko caman bɛ tafo dɔn ni den taama fura de ye an bɛ tafo bɛ kɛ ka ko caman kɛ parce que n bɛ bolonkɛ ni sibiri ɲɛ kelen de suma ni tafo ye k'a baara kɛ ka daga in dilan ka d'i ma ji tɛ k'a kɔnɔ nka i bɛ taa daga in sigi i ka so seleke de la file n'i y'a sigi i ka so seleke la n'o y'a sɔrɔ ko daga bɛ baara bɛ se ka mɔgɔ bila ɲɛ ne t'a fɔ dɛ e yɛrɛ de b'a fɔ wa daga in bɛ mɔgɔ ka so kɔnɔ ni kala de e waasi ka joli bɔ e la ka ne balolen to o kɔrɔ b'a jira o tɛ ne ye parce que daga in dila mɔgɔ ma i bɛ kɛ ne ka yamaruya kɔnɔ
kisili kɔnɔna na quoi parce que i b'a fɔ an bɛɛ bɛ kɛ so kelen parce que daga baara in n b'o de kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni cɛya labɛn b'i la bon n'i t'i na kun a baara bɛ se ka labɛn ka d'i ma a kocogo fana bɛ k'i la n'a kocogo kɛl'i la bon sarakati saba de bɛ wajibi ye kan sarakati in tɛ wajibi ye fana k'i ka wari ci ne ma dɛ a kɛcogo bɛ f'i ye n'i y'o kɛ ko saba kɛ dɔrɔn e k'a to ten ya kana foyi fɔ parce que san kɔnɔntɔn de b'i bolo ni san kɔnɔntɔn dafala i bɛ se k'a changer n'Ala ni kira sɔnna ma o labɛnw b'an bolo Ala ni saba ala ni baraka bɛ ala ni si bɛ ala ni kɔrɔta bɛ ala ni dawla bɛ ala ka ni nafolo bɛ ala ka an ni lamindaw ala k'an bɛn ala m'an dɛmɛ lamindaw o kɔfɛ diɲɛ cɛ bɛɛ mako b'i la cɛ ma bɔ cɛ la cɛw bɛ dabaya kɛ kɛnɛma mais so kɔnɔ o muso tigɛla o la putɛrɛ o tɛ muso ɲɛfɛ i ka dɔn munna a yɛlɛla muso la dɔrɔn a jiginra dunukɔrɔnin a ma bon wa a man jan dunukɔrɔnin fana b'a la min de ye cɛw ye i bɛ se ka jumɛn de fɔ an ɲɛna bon toujours an bɛ ladilikan de di an balakaw ma dɔw ta ye bana ye nka dɔw muso yɛrɛ de b'a bila o la cogo di parce que cɛ ye ta ye du ye nka cɛ tɛ du kɔnɔna gérer o cɛ ɲininikɛla de du kɔnɔ problème bɛ yen i b'a fɔ courant ko baloko nasɔngɔ ni cɛ de bɛ to ka fɛn ninnu kɛ sisan 15 jours ou bien kalo yan'a ka ban pepewu i kan k'a fɔ nka ne y'a to f'e cɛ mago jɔlen la ka to ka kungo dɔ cun a kan ni wari t'a bolo jagosa don a cɛya bɛ boli de dusukasi ma ni cɛya ye a bɛ boli a tɛ wuli ayi a tɛ wuli i y'a faamu toujours n b'o ladilikan de di ni fɛn dɔ bɛ cɛ ka kɛta la tile 3 tile 4 i b'a f'a ye o la a b'a labɛn nka e m'a f'a ɲɛna dumunikɛyɔrɔ la fo e yɛrɛ furu kuma a mago jɔlen la e b'o fɔ n'i y'o fɔ sisan dusukun bɛ tɔɔrɔ de ni dusukun tɔɔrɔ la dɔrɔn i b'a ye a tɛ na nka ni muso y'o fana dabila i b'a ye cɛ caman bɛ yen nɔ i bɛ ku i ka so kɔnɔ bon o fana baara ninnu caman bɛ yen mɔgɔninfin k'i sigi salaire la a b'a bila cɛ la i y'a faamu ou bien moto b'i bolo ou bien fɛn dɔ kalama ka to k'i sigi a la quoi n'a ɲɔgɔnnaw i y'a ye ni mɔgɔ mɔgɔ baarada don i tɛ kɔrɔ n'i ka cɛya ye i y'a faamu o bɛ cogo min na cɛ min fana b'o yɛrɛ la kulonkɛ ni safinɛ nin bɛɛ ma ɲi nin si ma ɲi cɛya ma o fana bɛ yen a mɔgɔ bɛ yen parce que ala yɛrɛ de kɛlen ka dɔ da dago dɔ la o ye cɛ banaw parce que olu yɛrɛ dago juguyalen don quoi ka sabu kɛ olu yɛrɛ b'o de kɛ o de b'olu nisɔndiya ka tɛmɛ musow ka jɛ kan bon i yɛrɛ dun i bɛ o mun kɛ i b'a ye a bɛ jouer ka di bon fɛn dɔw bɛ yen nɔ banaw don nka bana ninnu bɛ na cogo min na n'a ma détaillé mɔgɔ ye caman bɛ yen i b'a sɔrɔ a ko ka ca bon ani a ka li dalen fana cɛ ka sabara e ka sabara n'a baarada ye k'a bila li jukɔrɔ ni cɛ fɛngɛ ka baarakɛminɛ salon la a wuli man di dɛ k'a bila li jukɔrɔ i senna sabara k'a bila li jukɔrɔ muso o muso ka baarada don ou bien cɛ o cɛ ka baarada don a kɛra o muso kelen bɛ taa k'i to parce que a bɛ cɛya fanga ban pewu kana da furakɛli ma a tɛ wuli i m'a ye hali bamananw b'a fɔ ko sabara c'est à dire dɔ nana e fɛ yen toujours i b'a ye a k'a caman bɛ muso dɔ sɔrɔ ne muso terimuso bɛ na dɔrɔn o bɛ na ni sabara dɔ ye sabara min sere dɔrɔn k'i cɛ yɛrɛ ka babi tɛ nin ye wa bon n'a tola ka ne ka babi dun n'a ma farati ne n'a bɛ jɛ ka sɔrɔ baara tɛ dɛ parce que fɛn dɔ de bɛ yen nɔ a kɛlen de damatɛmɛ wale ye fo k'a kɛ cɛw ka tiri juguya ye ka sɔrɔ musow ka ko labɛn ne de don parce que o y'a labɛn o t'a dɔn e yɛrɛ min ye muso ye dɔgɔnin nana o i terimuso nana o i ka tafe ka n'a don tigilamɔgɔ ma f'i ye ko fini dɔ b'a la k'a k'o don k'a ka baara kɛ ne tɛ e cɛ bɛ bila a la a bɛ sigi dilan min fana kan fana kana sɔn mɔgɔ wɛrɛ ka segin a kan ne tɛ i bɛ jɛn n'a ye i cɛ bɛ jɛn n'a ye ayi kana sigi o la fiyewu ala m'an dɛmɛ amina rabi parce que fɛn caman bɛ yen nɔ a ko ma nɔgɔn quoi bon n'i bɛ sabara bila dilan jukɔrɔ ni fanga dɔgɔya nana a tɛ se ka wuli dɛ fo sabara de ka bɔ
I m'a ye bamanankan na o bi cɛ a fura duguma kɛ ko sabara juru wa ou bien i ma deli k'o mɛn a kosɛbɛ voilà parce que sabara magosa yɔrɔ bi société kɔnɔ quoi a magosa yɔrɔ sigi n'i y'a sigi 100 o 100 90 bɛɛ ye cɛ ta ye n tɛ muso ta ka dɔ k'a la ala ka ne faamu ko ɲuman bɛɛ voilà ala ni si ala ni baraka mɛn mais maa min ta ye bana yɛrɛ ye so i bɛ se ka fila kɛ bon dabali yɛrɛ ni ta ye dabali ye n'a dɔnna ko dabali don parce que toujours ne ka baara la cɛya fura muguma ni tuluma e b'o de dɔn n tɛ ne bɛ taa fo dilan ka di mɔgɔ ma cɛya ko la o fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ ne bɛ minnu kɛ minnu tɛ nin si ye i y'a faamu nka n'a dɔnna bana min don bana in kan ka bɔ cogo min na n'o dɔnna o da bɛ f'i ye n'i selen o kɔrɔ n'i y'a wari ci ne fana bɛ n ta kɛ siga kɔni t'o la ne tɛ hali kɔmi kelen mɔgɔ min ka dɛsɛ yɛrɛ pewu wɔrɔ a ka jugu yɛrɛ muso sabatigiw ni muso filatigiw de ma parce que n b'o fayida fitinin dɔ di cɛw ma muso fila ni muso saba b'i bolo c'est à dire n'i bɛ taa tɔ fɛ a bɛ ɲɛ i bɛ taa mun fɛ a ti ɲɛ kana tugu kana taa kɛ kana mɔri wele a ka tafe kɔrɔ dɔ fara i k'a siri cɛ la n'i y'o siri cɛ la a tɛ sa o kɔfɛ o ye dabali de ye ka siri cɛ la ka tafe fara k'a siri cɛ la i b'a fɔ o bɛ baya siri o cɛ la cogo min na kana se ka fiye o ale kɔni ma mais o ka fisa malo fana ye o kojugu ni fila dɔ ka fisa malo ye o ale kɔni ma parce que n'i ye muso fila ni saba ta o bɛ nin de kɛ dɔrɔn ka dɔ in mangoya i b'a ye dɔ in b'a kɛ n'e taara nin fɛ a tɛ marché bon dɔ tɛ fɔ k'o tere ka jugu i y'a faamu ni min cɛbakɔrɔ ni min fɛngɛ dɔrɔn i b'a ye n'i ye muso caman ta musow yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn bilasira de e yɛrɛ tɛ b'a kalama yɛrɛ ala y'an dɛmɛ bon n'o fana tɛ kɔmi kelen n'i ye wele turabuden dɔ bɛ yen parce que turabu dɔ bɛ yen ko lasana ale ye siyɔrɔso den de ye ale ye kalakisɛ de ye ale ka fisa n'i y'ale ci kɔmi kan n b'a suya baara kɛ i bɛ kɔngɔ in wɔrɔ de kana maloya dɛ i bɛ kɔngɔ wɔrɔ k'a da duguma k'i bolo d'a kan ka fini bɛɛ bɔ i la k'i sigi k'i cɛya bila a kɔrɔ k'i bolo d'a kan n b'a f'i ye cogo min na i b'a kɛ ten coup de téléphone na kɔngɔ in bɛɛ ɲimi i bɛ tila ɲimini na waati min na a bɛ jɔ n y'o caman kɛ Lamin Daw fo o de ma ko suya baara an ɲi yɛrɛ kana ɲɔgɔn ye fiyewu ni kɔngɔ kɔni bɛ yen kɔni e tɛ se ka ban i ka sufɛ baara la o de kama n ko dɔnni min bɛ yen a ka ca quoi Lamin Daw maa min mako b'a la n'Ala dara sɔnna a bɛ commencer Soweto le plus 225 05 46 36 38 41 walima le plus 223 75 00 33 45 merci infiniment à Lamin Daw ni waati n'a Lamin Daw b'a bija maa o maa ni mako b'a la ni ka wele n'Ala dara sɔnna i b'a sɔrɔ Lamin Daw e ka kuma kuncɛ kuma ala sɔnna ma kuma kuncɛ kuma min b'an bolo toujours an b'o de fɔ mɔgɔninfinw ka da dɔnni na i y'a faamu o ka wuli k'o ka ko ɲɛɲini an minnu bɛna sigi k'a kuma fɔ ɲɛɲini de y'a to bi bi in na an bɛ bɔ fo dugu ni dugu i y'a faamu bon fo ka relation sɔrɔ fana dugu 12 de bɛ farafinna dugu fara Europe dugu kan ne ka furaw b'a la ka feere yɔrɔ min na k'an to Mali la bon ni n man ka ko ɲɛɲini o tɛ se ka kɛ toujours n b'o de fɔ mɔgɔninfinw ka wuli k'u ka ko ɲɛɲini ni mun magoya b'i la a kuma fɔ n'i mago dilanna a bɛ kɛ e yɛrɛ de ma fɛngɛ toujours n b'o de fɔ dɔrɔn an kana seliya kɛtaw la an ka dɔnni lakarili dabila e min ye karamɔgɔ ye i bɛ mun dɔn kuma n'o ye i ni Ala cɛ la san 10 i b'a sɔrɔ i b'i ka duni k'o la i tɛ lebu kan'o kuma fɔ parce que adamaden tɛ se k'a bɛɛ dɔn Ala ye dɔnni da k'a caya ale Ala de bɛ se ka ko bɛɛ kɛ a dɔ dɔnni de di jɔn ma a tɔ baden pe Inch'Allah merci infiniment à toi Lamin Daw le plus 225 05 46 36 38 41 walima le plus 223 75 00 33 45